Ministriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi décembre kalo tile 24 san 2020 aw mun ma filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o togoya la ni aw ka dakuruna kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. An ka nominalikɛla ba min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la sa ale y'a yira k'a fɔ ko fagali min kɛra juillet kalo tile 10 a 11 fo ka taa se a 12 ma sa ko u ye o baaraw ni ka olu daminɛ a bɛ se ka dɔn cogo min na maa minnu kɛra sababu ye ni ka ni fagali wale kɛ ani maa minnu bɛ yen nɔ fana ni olu ka yɔrɔ ni olu tiɲɛna o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn. Ka kɛ ni lakanabaliya ye dɔgɔnɔw olu ka dugu o kɔnɔna la sa MINUSMA maaw u tun y'a laɲini k'a fɔ ko MINUSMA maaw ka taa ka bɔ u ka dugu la a bɛ tile damadama bɔ k'a sababuya kɛ ko MINUSMA maaw bɛ yen nɔ olu bɛ ka bɔnɛ u ni na u bololaminɛw olu fana bɛɛ lajɛlen o bɛ ka taa fo ka taa se u ka baganw ma o de la u bɔra k'u ka nisɔngoya ni ka o yira dɔgɔkun kɔnɔna in na o ma dan o dɔrɔn ma u tila tuguni ka MINUSMA maaw k'u bɛ taga u dagayɔrɔ la wagati min na u ye u bali ka taga k'u y'a yir'u la k'a fɔ u tɛ fɛ ka u ye u ka dugu yɛrɛ de kɔnɔna la. Koroka ulu fe no sa coronavirus bana a yira maa kelen na koro yɛrɛ ale bɛ Mopti fanfɛla o la o de la teliyala sa u ka kɛnɛya tigilamaw u farala ɲɔgɔn kan arabadon décembre kalo tile 22 san 2020 u yɛrɛ ka fɔla sa ko ni faraɲɔgɔnkan in kun ye fɛn min ye o de k'a laɲini korokaw fɛ waleya minnu fara walasa k'i tanga coronavirus ma u bɛ se ka ulu bato cogo min na. An balima kerecɛnakaw olu kɔni bɛ ka u labɛn ni ka u ka ɲɛnajɛw ni ka u boloda o ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ bi su in na n'o o y'u ka Noël ɲɛnajɛ o ye ka kɛ ni coronavirus bana ye an ka jamana o kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko dɔnkɛyɔrɔw fo ka taa se dumunikɛyɔrɔw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen datugulen don tile 14 kɔnɔna o la sa o de la sa hali u ka sugu Noël sugu u ye olu fana bɛɛ lajɛlen ni ka o datugu ɲinan Noël kɔni a bɛna kɛ gɛlɛya ye an balima kerecɛnakaw bolo. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransikaw olu fɛ yen nɔ Faransikaw fana olu fana bɛna u ka Noël sɛgɛnnafiɲɛbɔ ni ka o kɛ coronavirus ale bana o kɔnɔna la ka kɛ ni o ye sa u ka jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron coronavirus bana kɔni fana yera ale la n'ale tun bɛ dɔgɔkun kelen sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni o dan bɛna sigi o la bi alamisa donya in na. L'américain ka kɛnɛya tigilamaw olu y'a yira k'a fɔ ko l'américain maa 1,000,000 o de bolo cira coronavirus ale bana juguya la. Ayiwa Mali kunnafoni jabarin lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'Ala ma ka jɔnya joona don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kura o kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.